Angauyo anike da banda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma. Ambalma Sherifla Flebro Mali kono ani Mali koka ka waleɲuman dɔ foli ta ka ɲɛsaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiritirlaw bi alhamdulillah a y'an se yɔrɔ min na o ye Masina ye Masina an bɛ an ka sabu ɲuman an fa an'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛlen bɛ ka hectare 200 labɛn a tɔgɔ la yanni nɔ Togolonba an bɛ Togolonba Ansaru kɛlen bɛ ka hectare 200 labɛn ka di a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara ma. Bon ne tɔgɔ Abdurahmane Traoré maintenant u ne delege ka na foro in kabini n'a daminɛna kabini n'a étude a bɛɛ la ne y'a bɛɛ suivi ka na s'a CESCOM ma ne y'a bɛɛ suivi n ka chef kɔni tɛ yan bi mais a ye ne bila ka na n'an ka bureau ka na u représenter ka na client bila baara ma n'o ye nin ye ka na fɔ a ye maintenant a ka produit filɛ nin ye a y'an bila baara min na a wale filɛ nin ye an bɛna nin waleya terrain sanfɛ a bɛ fɔ min ma office la ko clé à la main office bɛ aménagement kɛ mais a b'a ka jisɔn dɔrɔn sen ninnu kɔni foro bɛna d'i ma dɔrɔn i bɛ don a kɔnɔ comme atelier bɛ cogoya min na i bɛ dayɛlɛ dɔrɔn i bɛ ka minɛnw don a kɔnɔ c'est clé à la main les 200 hectares c'est clé à la main a kan ka kɛ kalo 6 kɔnɔna na parce que Amsadi mɔgɔw k'u bɛ fɛ ka malo sanna ɲina a bɛ kɛ fana a fɔn fana u y'a financer 100% Amsadine maa si ka financement t'a la 600 millions n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan foro dilan musa bɛ taa $1,585,000 de ma 85 anw ka président wari n'o ye anw yɛrɛ ka anw min contrôle mission contrôle ye u bɛ t'i jɔ fo $20,000 musaka ɲɔgɔn na n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tɛ $1,600,000 ye wa musaka y'o ye u y'a laɲini de kɛ ni a ju bɔra nin la an filɛ yɔrɔ min na a ju bɔra nin la parce que an taara tɔnsi k'u fɛ yen u y'u ka laɲini kɛ an y'a ta laɲini fana u y'a fɛngɛ maintenant Amsadi mɔgɔw y'a financer office de dugukolo di u jɛnna n'a ye fana office de dugukolo di u y'a ɲini a kan ka ɲini sira min fɛ u y'u ka demande kɛ office y'u répond office yɔrɔ yir'u la an nana an y'a étude kɛ u ka permis b'u bolo permis tɛ se ka sɔrɔ tant que n'i ma étude environnementale kɛ o sen fɛ de o fana tɛ se ka kɛ tant que n'i ma concertation publique kɛ o kɛra u ka bulon kɔnɔ bɛɛ bɛ yen. Ani alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛmaaba Mali kɔnɔna na Modibo Jalo ani ale ka fara fɛn min ye Masina président ale ni a ka dangan n'o ye Seydou Togola ye an n'olu de bɛna jɛ ka masala in kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma di président ba ma Modibo Jalo a ka kuma bisimila Modibo i ni ɲankuma. An b'a ya kɛnɛ wa alaikum salam Kamara awa an bɛ fɔ an bɛ Ala de fo an bɛ Ala barikada Ala min sɔnna ka an ka se ka Sherif Usman Madani Hayidara ka a hakililaw faamu ka tugu a nɔfɛ ka se ka baara kɛ ni a ye an bɛ Ala fo la Sherif Usman Madani Hayidara depuis a ye wajuli daminɛ a ka kuma bɛɛ dilanna ɲɛsinna silamɛya yɛrɛ nakun de ma silamɛya nakun o tɛ sun ye o tɛ seli ye sabula silamɛya bɛna waati min na a sɔrɔ sun tɛ yen seli tɛ yen jaga tɛ yen mais min nana yira mɔgɔw la o ye jogo de o de dun ko jogo i ko adamadenya de n'i y'a ye diɲɛ adamadenya don jogo in n'o tɛ yen dɔrɔn diɲɛ tɛ yen n'o tɛ yen adamadenya tɛ yen donc Sherif Usman Madani Hayidara ko nana ko mun yira mɔgɔw la anw ye baara de kɛ ni o ye a bɛ k'an bila sira n'o sira in de an y'a nafa ye diɲɛ kɔnɔ yan an dalen b'a la fana an bɛna nafa sɔrɔ lahara fana nin baara min filɛ nin ye belebeleba ye comme nin bonyana bɛɛ bɔra nin kalama sinon a ye nin daminɛ a mɛnna a ye mɔgɔw la kunu ka bila baara de la Ansari kɔnɔ chômeur tɛ yen Ansari sɛbɛ chômeur tɛ yen i bɛ se ka kalan dɔ kɔni kɛ ko n man ka kalan baara sɔrɔ mais k'a fɔ ko ka sigi ka bolo da sen kan Hayidara ma encouragé o la i kɛra cogo cogo i bolo lamaga i ka se k'i balo n'i yɛrɛ wɔsiji ye o la o sira in kan Ansari dugu caman bɛ yen minnu ye sɛnɛw kɛ Hayidara ye a ka yiriforow bɛ o dugu caman na a ka maloforow bɛ yɔrɔ caman na minnu tɛ yan ye donc bɛɛ b'i seko la mais bureau national fana ka sira kan sisan an nana ye k'a fɔ comme karamɔgɔ ka laɲini ye sɛnɛ ye hectare 50 kɔ b'a bolo yɔrɔ dɔ la hectare 100 b'a yɛrɛ bolo yɔrɔ dɔ la hectare 70 kɔ b'a bolo yɔrɔ wɛrɛ la n'o ye Fiya Doɲumana comme bɛɛ b'o kalama ani Muntugula mara la donc o la karamɔgɔ sɛnɛ ka d'a ye o la an fana ye o sira lajɛ k'a ye an ka lajɛ ka sɛnɛ in k'a développer parce que sɛnɛ n'a ma développer n'i ye sɛnɛ kɛ ni an ka tradition sira ɲɛ a sɛgɛn ka bon ni a nafa ye parce que n'i bɛ sigi la ka sanji de kɔnɔ sɛnɛko la n'i y'a ye k'an ka retard yɛrɛ fɛn bɛ sɛnɛ la hali mɔgɔw bɛ boli ka bɔ sɛnɛ kɔrɔ ka taa fara jamanaw kan mais u bɛ tila ka taa sɛnɛ kelen in de kɛ yen tugun mais mun b'a kɛ parce que olu ka hectare kelen u bɛ min produire a la anw ka hectare 10 sɔrɔ t'o bɔ ni samiya yɛrɛ ma ɲɛ tuma dɔw la i bɛ se ka bololankolon yɛrɛ bɛ se ka bɔ a la donc o la sɛnɛ ka kɛ i mago bɛ ji la tuma min na i k'a don i ka sɛnɛfɛn kɔrɔ i mago t'a la tuma min na i k'a bɔ a kɔrɔ
o de ye sɛnɛ yɛrɛ nafama ye donc an filɛ o de sira kan n'o ye maloforoko ye donc maloforo an y'a ɲini office fɛ aménagement ye gouvernement de ka jɔyɔrɔ don parce que baara fitinin tɛ ale filɛ sira baaraw filɛ jɛkulu min bɛ se k'a kɛ ko nɔgɔn tɛ parce que a musaka ka ca komi a musaka faraw yɛrɛ ye sisan a bɛ taa fo miliyɔn 600 kɔ de la mais an y'an ɲɛsin a ma o ti maloforo in sɛnɛli yɛrɛ o y'a aménagement de ye ka kanaliw sen ka don a kɔnɔ ka ji tɛmɛ siraw labɛn comme o y'a ye plan na cogo min na o de kɔfɛ sisan an bɛ mansinw fana ɲini minnu bɛ sɛnɛ fana kɛ donc o la an b'o de sira kan sa an nana k'o de baara ninnu don ni baara an b'o de sira kan an nana o lancement de la donc bi nin y'a dabaɲɛ kelen fɔlɔ kɛlen comme an yɛrɛ y'a ye an donna machine kɔnɔ ka machine bouger donc nin ye baara wililen sisan ni ala sɔnna a ma yanni samiya cɛ an bɛ fɛ aménagement in comme entrepreneur yɛrɛ y'a rassurer cogo min na baara in ka se ka ban o tuma na samiya nata yen an ka se ka malo sɛnɛ daminɛ a kɔnɔ o kɔni y'an ka laɲini ye ni ala sɔnna a ma. Togolanbagaw aw tigɛrɛ ba fɛ an ka président ali bi k'a yira kanubagaw ani filɛbagaw la k'a fɔ ko bi an bɛ dugu min na o ye Togolonba ye Togolonba a bɛ an hakili jigin an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara silamɛya dɛmɛtɔ ansaru u kɛlen bɛ ka hectare belebele 200 ko labɛn ko a kana yan kɛ malo sɛnɛ yɔrɔ ye o kadara kɔnɔna na an bɛna kɔrɔfɔ di fɛn min ye ansaru ka ɲɛmaaba Masina kɔnɔna na yen nɔ ale fana ka dakuruɲɛ 2 fɔ Usa salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N tɔgɔ ye Basegu Mɛnta ka bɔ Masina n sigidugu ani n bangedugu o bɛnbɛn kɔnɔna ma alhamdulillah Masina mara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne de y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba ye inshallah min na b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in ka yan i n'a fɔ an ka président bɔra k'a fɔ cogo min na Masina ye commune 11 de ye ne hakili b'ara a mɔgɔ bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ne nin nisɔndiyaba in ye ni an karamɔgɔ ka kundina dɔnni a n'a ka ɲɛsinfan dɔnni n'o de ye Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara ye mana min n'a y'an gunu k'a jira an na k'a fɔ ko silamɛya ye jogo de ye ko a ko kira de cira o jogo kelen kama k'a fɔ ko kira nakun ye hinɛ de ye mana n'i ye nin ko in da k'a lajɛ bi dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛla bi dun ka fa o sabatili o dayɛlɛla mana an b'a ye sisan n'i kɔnɔ fara hakili bɛ jigin na o ye kɛnɛya ye ni kɛnɛya sabatira hadamadenya ka ban ko bɛɛ dilala mana an ye nin kɛnɛ min kan ni an karamɔgɔ y'an wele ka an bila o la an ma an karamɔgɔ fora ka waleɲuman dɔn k'a barikada k'a fɔ k'a ni ce k'a ni baraji ko ala ka a mɛn ɲɛfɛ sijan ni kɛnɛya ko ala k'o dan n'a ma hakatu bɛ nin ka sɔli ala rasuli président hali bi yanni ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ foro in a bɛ aw de a kɛra karamɔgɔ bɛna kɛ aw sigiɲɔgɔn ye sɛnɛ binakun kan yan nɔ Togolonba yalɔ aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn tigɛ yaasa foro in a bɛ se ka labaara cogo min na entrepreneur y'a fɔ ko foro bɛ labɛn ka bɛn ni samiya ye yalɔ aw minnu ye dugudenw ye aw ye ansaru tɔndenw ye aw kɛlen bɛ ka labɛn jumɛn sabati yaasa yanni samiya sanji ka bin walasa foro in malo an bɛ se ka na malo tɔnni caman bɔ yan nɔ san nata. Voilà. Alhamdulillah rabbil alamina ne y'a faamu i ka ɲininkali ko yala an bɛna fɛ an yɛrɛ bɛ se ka ninnu dɛmɛ baara siya jumɛnw na anw ka miiri ye anw bɛrɛlen don su ani tile tilefɛla ni tilefɛla sufɛla ni sufɛla an bɛrɛlen don ni ɲɛmɔgɔw ka wele sera ma diɲɛ baara o baara la o kɛra komi o kɛra welekan min bɛ anw fɛ ka da ka f'u ye o de ye an labɛnlen don n'an ni a n'an ka nafolo ye nin ko in bɛɛ lajɛlen na baara kɛko ɲuman na an ka ɲɛmɔgɔ ba ka wele minɛ se anw ma kuma ma anw dɔndenw Masina mara kɔnɔ yan an bɛrɛma ni an ka ɲɛmaaba n'o ye Modibo Jalo ye a minɛ fɛn o fɛn z'a ma nin baara in kɔni na an bɛrɛma kan o y'an ka wele ye. Aw tɛgɛrɛ fɔ an ka président a ye camanba fara kan wala hali bi k'a yira kanubagaw ani filɛbagaw la an y'o de fɔ Ciwara hukumu kɔnɔna na min y'an se Masina cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togolonba dugu kɔnɔna na yen nɔ ni alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye ka hectare belebele 200 labɛn ka di a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara ma walasa maloko dun ka fa u ka sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina a n'a lamini na an bɛna kɔrɔfɔ di sisan fɛn min ye président ka dan kan n'o ye Togola ye Togola a fɛnɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na Seydou i bisimila Sherifla Jabarani sanfɛ jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na min y'an se Togolonba bi sɔgɔmada in na n'i ko maa nisɔndiyabatɔ k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa daji n'a fa ne ko sɔgɔmada in na nisɔndiya jumɛn b'e la e daji de n'a fa wa walima i nunji n'a fa i bisimila. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Vraiment Kamara nisɔndiya min mana daji tɛ a la sabu n'i jateminɛ ka bɔ an sera yan bɛɛ y'i ka baara bila ka na an ma se ka da sɔrɔ o de la sous-préfet ani maire ani dugumɔgɔ bɛɛ y'u ka baaraw bila ka na an sɔrɔ ko ma k'a la fiyewu
jamana mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ de bɔra ka na kunbɛn i b'a ko karamɔgɔ Haidara de bɛ na yan vraiment commandant kɔni ka ɲa ka bureau kɔnɔ mais commandant yɛrɛ ka na fɔ terrain ka poussière la vraiment o y'an fa o bonya ma daji sɔrɔ o la wala vraiment mɛ bɛɛ lajɛlen fo la ka bɛɛ lajɛlen barikada ka aw yɛrɛ fana fo aw ma to kɔfɛ na fewu radio télé mɔgɔw hali ORTM a bɛɛ nana vraiment ma se ka daji sɔrɔ la a ye an bonya ka karamɔgɔ bonya vraiment a tora an kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna se a seyɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la an wasara an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ sa o kɔni ye dugawu ye baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na an bɛɛ kamanagan don a bɛ se ka ɲɛ cogo min na wa n b'a dɔn ni Ala ni aw ka dugawu baara in a bɛ ɲɛ a daminɛna ka baara ya rabi Ala ka kunjɛkunya dɔn Ala ka bolo ka baara Ala ka kɛ sini kɛra ye hali bi karamɔgɔ in a ye an ɲini ni hɛrɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ a ye a ɲini ni kisi ye an b'a ɲini Ala ka kisi ka ɲɛ Ala kɛ kira bonya kosɔn bidula rahman kosɔn sɔli Ala ma aw tɛgɛrɛ ba fɔ an ka président hali bi k'a yira kanubagaw ani lamɛnnikɛbagaw la jɛmukan ci wɛrɛ hukumu kɔnɔna na ani an ka président ba n'o ye Modibo Jalo ye président i bɔra sisan ka ni foro in hectare 200 a Seydi Sirifu Sumani Madani Haidara tɔgɔ la Jamiyatu Ansardini maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali kɔnɔ ka a dabadaya fɔlɔ k'o di sisan min baara bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ bi yanni samiya cɛ ni Ala sɔnna ma ko malo a bɛ bɔ yan san wɛrɛ ne ko kɔrɔfɔ kuncɛ la i bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bila Mali ansaruw ma ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ foro min n'a a dabadaya fɔlɔ dara sɔgɔmada in na sisan yaasa bɛɛ lajɛlen ka wuli ka na fɛn min ye kɔlɔnkɔkaw kɔnɔ u dɛmɛ ni foro belebele siyɛnni na ani nisɔndiya ni kɔrɔfɔlaba min b'i bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma Serifila Jabarani sanfɛ. Ayiwa vraiment an kɔni an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masinakaw Masina section ani Kolongo sous section an b'o sous section yɛrɛ min kɔnɔ an bɛ foli k'u ye u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la. An bɛ wele da ansaru bɛɛ ye bɛɛ ka dugawu kɛ an ye nin baara mun daminɛ a ka ɲɛ an bolo ni Ala sɔnna ma nin ye ko daminɛ de ye an tɛ fɛ nin ka kɛ laban ye belebele wɛrɛw b'an bolo an bɛ fɛ ka mun kɛ mun tɛ nin si ye an kɔni ka baara in danyɔrɔ de t'a la koyi mɔgɔw sigilen tɛ ni fɛn o fɛn ye baara kɔnɔna faso ɲɛtaga la adamadenya dilanni na an b'o kɛ fo an ka ɲɛnakili laban donc ni Ala sɔnna ma an mago bɛ dugawu de la bɛɛ lajɛlen bolo k'a fɔ Masinakaw ye k'a fɔ Kolongokaw ye nin y'u ka fɛn de donc baara in a kalifalen b'u la u ka wuli ka jɔ n'a ye su ni tile olu de ta don ni Ala sɔnna ma an dalen b'a la fana an b'u bila yɔrɔ min na an b'u sɔrɔ yen an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ aw yɛrɛw ye Ala ka sini kɛnɛya d'an ma yarabi an ka jɛ Ala ka laban arijinɛ kɔnɔ Ala kana ɲɛrɛ de sitani ma an ka baaraw la Ala ka kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli aw ni ce aw ni ce aw ni ce an balima Serifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka waleɲuman dɔ foli ta ka ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw na ko aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi cɛmukan ciwara kɔnɔna na o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma diɲɛ waati wɛrɛ wasalam merci. Yanga yo anite da banda kamale seneke baliyo da basangu de kadoma